Galondi Segati, Tinya Willila, Falakachi, the man. Tinya Willila, Galondi Segati, Tinya Willila, Falakachi, the man. Tinya Willila, Galondi Segati, Tinya Willila, Falakachi, the man. Tinya Willila, Namara Shikolumba, Tinya Willila, Falakachi, the man. Tinya Willila, Saraga Jubomuri, Tinya Willila. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مبالما شرف لا جبراني لا جبو أمبو فوكا ولا نماندو أو منون سغلين بانا شرف لا جبراني سانفي واجلو كنكونو كالله سبحانه وتعالى دلي ألاكا كيسي ناكا هنا ناكا بركا جيدلين ألاكا أوكنين أو بلا جلينكا بي واجلو كنكون نانا أمبي سنغال كرن كرن يالا سنغال فابا نوي دكاري كاكيني أنكرا مغو السيد الشروسمان مدان حيدرا عليه تاما من كتا سنغال كاو فينو تاما من ناس سابوية Fédération pour la paix mauka wele blali ankara mogoma o bara nunun kunchelen jamiyatul ansardin bolofara min be Senegal kaw feino dimashido no bena janvier kalu tlemga ani wolumvla masam bafla ani tan shegi Dakar uka sigidala sigida min nu ba fama ko West Foire mau bora fam bela jelen fe kana nyenamaya inafo aw nyebala chuga minna min sorola kenen konnana dantikelula anga janga nyema dawfe voilà donc notre tableau doye Moun la benembe toni fe noye ansardin national ye kambo di ankara mogoma noye Asayid Sherif Ousmane Madani Aidara ye o tableau ni ala sonama adilen kofe ankara mogo Osas Emma Seydou alebena commentaire ke a tableau ni kan Sabu sigi bato dotnbe no noye conférence internationale doye no initielembe international ONG do fe parce que kelembe ke tom sigi senka toni te foyi ko fo here ani bembe sabati adama dew ni ñogonte cogomna komi amoke ko ko ale ci kunye o miye donc inshallah komi sube ko korobaya ambena tableau ni di ankara mogoma OK alhamdulillah donc ambali make Seydou Emma inshallah tableau ni ana ke ni clé ko na ka jaune kara ko farafina makoya mogomna jigi ko farafina bi ko jigi yalo ko magab jigi yara quand jigi kera jone quand jigi ra Cheikh Marajeri Aidara yene ni tableau ni reflet ka flebe na tableau ni Afrique ba kono kera kono ko mu fo ko obla pera ka kana ke bolo do na ko an kalamo Cheikh Marajeri Aidara ko ay minge koti am sadin ra ko ko ka beno bla dunya kono bolo mi beno ira ka kala Afrique ka kono ka waraba ka kono ka lo kera waraye ko pa ni ke bi Afrique de bibi nan kuma fato me fama lo kera waraba re wara ka waraye ka akadno Afrique jigi kono bi do ko ka kala bolo ke waraye nalete Afrique bibi do an nappe mina dunya kono wara sansan université no mo pe mo ya wuli feminano ko ke o ben ke to ka sera do ko alon ba jigi koro ko sawra kama yara ala fe ko ka ke ko promouvoir de la paix dans le monde entier ni ko tableau ngolo signifie assalamu alaikum ambe bela jelenfo bisuna nuso jani balebeya anga belebele obambolo ya anga dunamba obeya anga autorité obeya anga conseil religieux obeya anga autorité religieuse olufuna bebe keneka bon su Jean Valentin kuma jenya ambe police bela jelema mo sen yere sea ala ka bela jelen sara herela ambe do ka anga sherifu chere abola malla ka se ala ka nyuman sigi so kata dima yere nyuman soroy abena ala wole nin kan ala ka bela jelen jabi amma kenan ka bon anga sheko rebeya anga imam Cissé beya ani ona nyona ambe police a bela jelema o ye sherifu che buya o ya ne buya
ala ka bɛɛ lajɛlen sara hɛrɛ la ala ka bɛɛ lajɛlen ɲuman se so ala kɛra mɔni ala kɛra kanu kosɔn sali ala nabi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. mbokk yi ñu ngi nuyu mbooloo mi. k'a bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo. di nuyu imam yi. k'a bɛ alimamiw bɛɛ lajɛlen fo. di teg suñu nuyoo ci Chérif Ousmane Taha aw Muntaka. k'a bɛ ala foli lase an karamɔgɔ fana ma n'o ye Asayid Chérif Ousmane Madani Aidara ye. di suñu mag di suñu xarit. ale min kɛra u kɔrɔkɛ ye kɛ kɛ u balima ye kɛ kɛ u jigi ye. ñu ngi koy dalal jàmm ci dëkk bi. k'u b'a fɔ a ye k'a bisimila quartier nin kɔnɔ ani Sénégal jamana kan. ci turi 38 cité yi bokk daje doon Ouest Foire. ko u b'a bisimila quartier ni quartier bonda 30 minnu bɛ yan nɔ sabu bondaw de bɛ yan nɔ y'an sigiw la ko 30 minnu bɛ yan quartier kɔnɔ ko a bɛ bisimilayali kɛ olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la inshallah. mu ngi sant yàlla ba yàlla sante boppam. ko bɛ ala fo k'a barikada a kɛlen ko kɛ a yɛrɛ fo k'a yɛrɛ barikada. di santaat yàlla ba yàlla sante Seydina Muhammad. ko kɛ sen kɛ ala fo k'a barikada a kɛlen ko kɛ kira mangutu k'a fo k'a barikada. ñuy santaat yàlla ba mu ñu jëlee boole ñu ci xeetu Seydina Muhammad. k'a bɛ segin kɛ ala fo tuguni a kɛlen ka an fara Muhammadu mantow kan. di santaat yàlla ba ñu yàlla joxe Seydina Ousmane Aidara. ko kɛ segin kɛ ala fo k'a barikada tuguni ale min seginna kɛ an sɔn an karamɔgɔ la n'o ye Asayid Chérif Ousmane Madani Aidara ye. ndaxte boo ne Ousmane mooy yërmande. ko n'i ko ko Ousmane ko de ye hinɛ ye. boo ne Ousmane mooy tabe. ko n'i ko Ousmane o de ye fonisɛrɛya ye. boo ne Ousmane mooy kersa. ko n'i ko Ousmane ko de ye maloya ye. boo ne Ousmane mooy bugg lu baax. ko n'i ko Ousmane o de ye mɔgɔ ye min bɛ ɲuman fɛ. boo ne Ousmane mooy bugg Alquran. ko n'i ko Ousmane o de ye kuranna kanu ye. moo ne Ousmane mooy ki yàlla defar bugg ñëpp defaru. ko n'i ko Ousmane o de ye maa ye ala ye min dilan n'a a bɛ fɛ bɛɛ lajɛlen kɛ dilan. kon ñun ñëpp nañ boole sant yàlla sant Seydina Ousmane. ko donc an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka ala fo k'a wali ɲuman dɔn ka sen kɛ karamɔgɔ fana fo k'a wali ɲuman dɔn. ndaxte nit ñett la. ko sabu ko mɔgɔ ye saba de ye. am na ku yàlla jox xam-xam mu doon waliyu te xamul boppam ci loolu la. ko dɔ bɛ yen nɔ ko ala ye lɔnniya d'a ma mais a mɛ a yɛrɛ dɔn. am na ku nekk waliyu nit ñi xam ko ci moom te moom xamu ko ci moom. ko dɔw bɛ yen nɔ ko waliyu do u t'a dɔw yɛrɛ la mais mɔgɔw b'a dɔw la. waaye ki nga xam ne moom nekk na waliyu nit ñi xam ko mu xam ko ci boppam loolu mënta nekk fen lu dul ci deretu Seydina Muhammad. ko mɔgɔ mun kɛra waliyu a k'a dɔn a yɛrɛ la mɔgɔw yɛrɛ fana k'a dɔn a la k'o tɛ se ka kɛ mɔgɔ si la fo ala kira jeli. kon Seydina Ousmane yàlla daf ko jox ko ci ndigal. ko donc ko min bɛ karamɔgɔ bolo nin ye ko ala y'a d'a ma ni yamaruya de ye. parce que su amutoon ndigal nit ñi dinañ ko déglu te fekk xol yi dégguñ ko. ko n'a y'a sɔrɔ ko yamaruya tun tɛ ko mɔgɔw tun b'a lamɛn mais u dusukun t'a lamɛn. li nopp di dégg ak li xol di dégg bokk. ko tulo bɛ min mɛn ani dusukun yɛrɛ bɛ min mɛn k'o tɛ kelen ye. waaye moom nag
waxut ak nopp yi borom xel yi ak xol yi lay waxal ko donc ka tɛ kuma la ni tolo tigiw fɛ a bɛ kuma la dusu tigiw de fɛ ani hakili tigiw yombut nag kenn ku nekk na wax ci làmmiñam ne Seydina Ousmane mi yal na ko yàlla may gudd fan bu ànd ak wér ndax mooy njëriñu jullit k'a bɛ min da o kan a b'a fɔ ko ni jamakulu ni bɛɛ k'a fɔ ɲɔgɔn fɛ ko ala kɛ si di karamɔgɔ ma ani hɛrɛ ani kɛnɛya liñ ko waxoon démb rek la wax ji du gudd rakk lañ taalube lañ ñun nag cartable boo ko amee lu la neex nga ciy def kon ñun cartable am rek lañ donc a tun ye min fɔ kunun dɔrɔn k'o kuma kelen don ko kuma tɛ janya k'olu ye karamɔgɔ la cartable de ye n'o ye saagi ye ko saage ko ni min diyara ye i b'o di don a kɔnɔ i tɛ mɔgɔ ɲininka n'a diyara ye tuma tuma i b'a ta kɛ ta fana ko donc k'olu ye ala kalanden de ye u y'a dɔgɔnin de ye donc n'a b'a fɛ cogo cogo olu b'a kɔfɛ ten nɔ inshallah ñu ngi ñaan yàlla mu xamante ak këru diine yëpp mbooloo mi gën a yaatu prochaine buy ñëw du fii lañ koy defee nañ ko defee ci foire bi moo gën a yaatu donc k'ale yɛrɛ la laɲini ye min ye nin karamɔgɔ bɛ dan yan nɔ tuguni inshallah a y'an soba minnu bɛ yan nɔ karamɔgɔ so minnu bɛ yan a n'u bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn dɔn sabu ko karamɔgɔ ye maaba de ye donc mɔgɔ min don mago b'a la diɲɛ k'a dɔn donc a tun tɛ tɛmɛ fɛn wɛrɛ fɛ tɛnɛ bonda ninnu tɛ kontaan nañ ci moom ndaxte yonent bi yonent jàmm la yàlla yàlla jàmm la alquran bi alquranu jàmm la islam bi islamu jàmm la alhamdulillah ku u nisɔndiyara kosɛbɛ karamɔgɔ la ko sabu ko kira ale min ye kira mɔden ye ko kira ye hɛrɛ de ye kuranna ye hɛrɛ ye ala yɛrɛ ye hɛrɛ ye silamɛya ye hɛrɛ ye kon nag moom mu ngi dox jàmm ci diggante ñaari réew yi liggéeyam fa mu nekk ca Mali la muy liggéey yëpp dara umpuñu ci ba tey rek am na ñu ñëw seet si ma di laaj lu xew ma wax leen ne moom moo fi nekk ñu ne est-ce que lépp lu mu wax ci wàllu islam dëgg la te ñooñu ay borom xam-xam la Allahu akbar donc ko aw hɛrɛ min ko fɔlen filɛ nin ye ko hali bi ko sigiɲɔgɔn dɔw n'ale fɛ na k'a fɔ ko mun yɛrɛ bɛ yan nɔ an ka quartier la ko sabu u bɛ mɔgɔw ye don ka bɔ la u bɛ sigiw ye k'a ko an karamɔgɔ Sayed Sharif Usman Madani Aidara a bɛ to ka min kɔ mɛn Bamakɔ ko o de bɛ an fɛ yan nɔ ko est-ce que ko ja hɛrɛ donna an fɛ yan nɔ kon nag ne koy tamit ñu ngi koy ndokkeel ci taar bi parce que leer bi mu indaale fii ci tant bi ak Sénégal njëriñu Sénégal la ñu ngi ciy sant yàlla ko karamɔgɔ nana hɛrɛ min ye jamana nin kɔnɔ a ye tile fila min kɛ yan nɔ k'u b'a fɔ o la k'o barikadaw la sabu hɛrɛ nin ye Sénégal yɛrɛ la ɲɛtaga dɔ de ye inshallah lii nag moom mooy islam yàlla dafa wax ne na am ku jóg nekk ci yéen digle lu baax di tere lu bon te moom seetut ne shérif la dafa xam ne yàlla dafa liggéeyloo maamam moom it mu ne duma ko bàyyee dinaa liggéey ba buñ dajee ëllëg mu gërëm ma lépp lu topp sama ginnaaw te dëggu ma ànd ak ñoom dem ci sama maam rasulillah Allahu akbar a ko karamɔgɔ ye weleli min da hɛrɛ weleli don a mɔkɛ tun ye weleli min da ko karamɔgɔ sen dalen bɔ o sira kelen de kan a ye silamɛya nin ta ko silamɛya bɛ yɔrɔ min na sisan n'i ko k'i k'a ta f'i k'i ɲɛ tugu k'i tulo datugu i kana mɔgɔw la kuma mɛn min kira ye sira min tracé dɔrɔn k'i ka tugu o kɔ dɔrɔn ni ala sɔnna ma laɲiniw bɛɛ bɛ se ka sabati inshallah kon nag maa ngi wax alhamdulillah bu njëkk ak alhamdulillah bu mujj muy hamdu qadimin ak hamdu hadisin di sant zaati rasulillahi wa fi aynillahi wa fi qudratillahi wa fi zaatillahi wa fi ruuxillahi te loolu bu mu amee mooy ruuxu Seydina Muhammad te démb balaa mu dey di ñëw ñu koy tuddee yaqin donc ala alhamdulillah fɔlɔ ani ala alhamdulillah laban k'a bɛna o de fɔ a fɔ ko nin ye mangotuw ye kira mangotu ani ala mangotu
donc k'a bɛ karamɔgɔ fo ka waliɲuman dɔn k'a fɔ ko a nara hɛrɛ la cogo min na ala kɛ sigi nin diya fo ka taa a segindon cɛ a kɛ segin hɛrɛ la ka taa a la denbaya bɛɛ lajɛlen ɲuman sɔrɔ. nee naa ko nag bu mu fi géej bi baaxul na fi ñëw benn yoon ci at bi wala ñaari yoon ci at bi xool yi du dundaat di ngeen di def baax na ñu koy gis ci télé muy wax ak ñun waaye gis jëmm ji xam na ne ci wàllu baatin ni muy waxee ci ñun ci Skype bi baax na waaye bu ñu gisee jëmm ji mu ñëw dundalaat xol yi xomak loolu dina baax ci ñun lool dina baax ci réew mi baax ci diggante bi yal na ko yàlla yombal. inshallah kala laɲini laban ye min ye ko san o san a b'a ɲini karamɔgɔ fɛ k'a dɔgɔyalen kɔni ye siɲɛ 2 ye a kɛ na bɔ an fɛ yan nɔ yalasi a se ka dusu yalasi k'a kɛ se ka dusukun lami ko a mana na yan nɔ tuma tuma k'a la kumakanw a bɛ dusukun lamini a bɛ limanayaw kurakuraya ko vraiment a b'o de ɲini karamɔgɔ ye an yɛrɛ bɛɛ la laɲini o de inshallah. ndax lu baax ñëpp ko bëgg te ñun tamit bëgg nañ lu baax. ko sabu bɛɛ lajɛlen bɛ ɲuman fɛ an yɛrɛ fana bɛ ɲuman fɛ. lu ci dëng maa ngi ciy jéggalu lu ci baax nag ci barkeem lañ ko amee. allahumma salli ala rasulillah. alhamdulillah k'a bɛ kuma bila yan nɔ k'ala kuma fɔlen ninnu ko ni minnu ɲara ko karamɔgɔ yɛrɛ la bonya di a sababu ko ni minnu tiɲɛra fana ka ale la kodɔnbaliya don donc k'a bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ ko wale ɲuman dɔn inshallah. bɔ ka foli di dabaga bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ mɔgɔ se nin kɛnɛ sanuma in kan yan an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ kɛ na aw bɛɛ lajɛlen ye fɛn min b'a natɔ sɔrɔ o kana a tagatɔ sɔrɔ an bɛ bɔ ka foli kɛ si an karamɔgɔ Hayidara ma Hayidara karamɔgɔ nali Senegal kɔnɔ bi a kɛla an bolo nisɔndiyaba le ye walahi an bɛɛ le nisɔndiyalen de don ba madan den Hayidara ba san den Hayidara ba fine furucɛ bɛrɛ Hayidara tanti Jara furucɛ bɛrɛ Hayidara tanti Fatumata furucɛ bɛrɛ Hayidara tanti Alima furucɛ bɛrɛ Hayidara tanti Aisha furucɛ bɛrɛ Hayidara an bɛ bɔ ka foli kɛ si nabaga bɛɛ lajɛlen ma walahi karamɔgɔ ye nali jala ye fo ka dama tɛmɛ. ala y'an tile hɛrɛ la ala k'an si hɛrɛ la a jama kɔntannen don bi kosɛbɛ k'a sababu kɛ Usman Madan Cherif Hayidara ye Basitan den i bisimila Sirifu Madu den i bisimila Cidabugu ka i bisimila Segala ka i bisimila Sirifu Bugu ka i bisimila est-ce que an ye nin ɲini ala fɛ ka kɔ bi ɲɛ ala ye nin k'an ye bi an bɛ ala barikada kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Bina Tarawele ka ciden don n'o ye Sori Tunkara ye ko ka jama bɛɛ lajɛlen fo kira mantoɲana ko nin kɛnɛ in a ɲɛnamaya ka kɔ bi ɲɛ k'a sababu kɛ Usman Madan Cherif Hayidara ye gare Maliyɛn fɛn o fɛn nana ka kɔ bi ɲɛ bɛɛ nana gare fɛ Bina Tarawele de ye gare ɲɛmaa ye nin kɛnɛ in bɔra gare de la an bɛ min ɲini a ka bonya ka tɛmɛ nin kan an karamɔgɔ y'a fɔ sisan n'o ye Serifukɛ ye san o san mawuludi la a bɛ n'an dɛmɛ k'a ɲɛnamaya a bɛ kuma fɛn o fɛn fɔ a si ma dogo jama na hakɛto bɛ nin kan sala rasul. Sardine international a bureau bɛɛ tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya a président n'o ye El Hadj Surakata Salaman Tawo ale tɔgɔ la ani délégation min ni o de tugura an karamɔgɔ la ka na Sénégal kɔnɔna na yan nɔ délégation mɔgɔ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɛ an ka foli ɲɛsin Sénégal faamaw bɛɛ lajɛlen ma ka an ka foli ɲɛsin Sénégal diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma ka an ka foli ɲɛsin Sénégal cɛ a n'a muso bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na an b'an ka foli ɲɛsin an ka nali sababu ɲuman n'o de ye comme u bɔra k'a lase kumaw la cogo min na fédération pour la paix universelle o mɔgɔw minnu ka sababuya ni o de ye an karamɔgɔ nati Sénégal yan an bɛ olu fana an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka tila ka an jatigiw n'o ye an ka tɔn a bolofara min bɛ Sénégal yan n'o ye Ansardine national du Sénégal an bɛ a président fo ka a bureau mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo
ka ansar cɛ n'a muso fɛn o fɛn bɛ Sénégal an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn ka tila ka naba bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ sen y'a yɛrɛ se kɛnɛ in kɔnɔna la yan nɔ an b'a bɛɛ lajɛlen fo k'a ɲini Ala fɛ fɛn min ma jama natɔ sɔrɔ o kana mɔgɔ si tatɔ sɔrɔ kɛnɛ a sigira hɛrɛ la Ala ka wuli hɛrɛ la an karamɔgɔ yɛrɛ ale min ye an bɛɛ lajɛlen ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen sababu ye an b'a ɲini Ala fɛ sijan ani kɛnɛya labanko ɲuman ni lafiya caman Ala k'o di karamɔgɔ ma a n'a ka denbaya ani mɔgɔ mɔgɔ tugura karamɔgɔ la fɔ alijinɛ kɔnɔna na Ala ka hɛrɛ k'an n'aw bɛɛ lajɛlen o folikan ne don ani dugawu ka ɲɛsin jama bɛɛ lajɛlen ma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh an badenw assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu an bɛɛ kan ka jɛ bi ka fɔ alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillahi rabbil alamina ni Allahu ta'ala ka sini kanaya di adamaden min ma surtout ni Ala ka i dusu wolobati k'a kɛ fɛn ɲuman ye k'a bila Ala jɔn ɲuman bannin kan i kan ka Ala tano kosɛbɛ alhamdulillahi rabbil alamina an ka sirifu nalen yan an bi Ala tano kosɛbɛ ni ye fɛn ba ye sirifu Usman Madani Haidara a ka baara min kɛ diɲɛ kɔnɔ a ka baara min kɛ Mali kɔnɔna la hali ni adamaden min kɛra hasidi ye a ɲɛ b'a la a k'a kɛ Ala de kosɔn a k'a kɛ Ala de kosɔn a k'a kɛ kira de kosɔn a mɔden kosɔn o tuma na n bi Ala deli mɔgɔ o mɔgɔ min nana ka na a ye bi ya Rabbi Ala k'o tigi haju ɲɛ n'a k'a sɔrɔ a tigi fana jangoro de b'o tigi la ya Rabbi Ala k'o kɛnɛya wallahi mɔgɔ o mɔgɔ min k'a ye a ɲɛna dɔrɔn a haju ɲɛna Allahu Taala de k'o d'a ma mɔgɔ ma d'a ma ni Ala ka fɛn min di n'a ka di ye bibila kɔ alhamdulillahi rabbil alamina komu an ka imamu kɛ ka fɛn min fɔ an bɛɛ lajɛlen bi o de ɲini Ala ma ka ɲini kira ma ka ɲini an karamɔgɔ ma ka fɔ ko san o san o a kan kana jamana kɔnɔ a ka ko kan ka bɔɲɛ jamana ni kɔnɔ a ka ko kan ka fɛnkɛ jamana ni kɔnɔ parce que Allah a ka baara min kɛ Ala ye ka baara min kɛ Ala kira ye an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn an badenw an b'a fɔ alhamdulillahi rabbil alamin kuma ka gɛlɛ anw tɛna fosi fɔ dɔrɔn fo n'a kɛra ka foli kɛ an karamɔgɔ la n'o ye Sherif Usman Madani Haidara ye an b'a fɔ a ye k'a Haidara an b'a fɔ a ye k'a Haidara an bɛ segin k'a fɔ k'a Haidara an b'a fɔ an karamɔgɔ ye ko a ye min fɔ an ye Ala ka diinɛ na ko Ala ma kira Muhamadu Mustafa ci fosi kama ko fo n'a kɛra diɲɛ ka hinɛ sɔrɔli ye a y'o min fɔ an ye an y'a ye ko Ala ma ale fana bila kana fosi kan kama dugukolo kan fo n'a kɛra danfɛn bɛɛ lajɛlen ka hinɛ sɔrɔli ye kira cira kun min kama Ala ye Sherif Usman Madani Haidara bila kana dugukolo kan o kun kelen de kama Sherifukɛ i nali a kɛra hinɛ Ala ka danfɛnw ye a kɛra hɛrɛ ye Ala ka danfɛn bɛɛ lajɛlen ye a kɛra wasa ani sɔrɔ ye Ala ka danfɛn bɛɛ lajɛlen ye Sherif Usman Madani Haidara e de jɔra silamɛya jigi kɔrɔ kuma min na a jigi karila Sherif Usman Madani Haidara e de ye silamɛya ɲɛji cɛ kuma min na silamɛya kasira Sherif Usman Madani Haidara e de nana kuranɛ yira jɔnw na u ka dɔn kuranɛ ye min ye kuranɛ tun bɛ kalan de k'a kɛ ka su u ka saraka bɔ nka kuranɛ tun ma dɔn mun don Sherifukɛ e de ye kuranɛ yira mɔgɔw la hali n'a danna baya tun bɛ kuranɛ kɔnɔ karamɔgɔw y'u da tɛmɛ a kan mɔgɔ si tun t'a fɔ Sherifukɛ e de nana baya yira Ala ka jɔnw na i ko i mɔkɛ ye baya di cɛw ma k'u kɛ silamɛ i mɔkɛ ye baya di musow ma k'u kɛ silamɛ ko nka karamɔgɔw y'a bɔ Ala ka diinɛ na k'a b'a la ko ni baya ma kɛ ko lafiya tɛna Sherifukɛ i ye kuranɛ ɲɛji cɛ sabu baya kun tununa a kun bɛ kalan mais a kun tɛ kɛ ka baara kɛ Sherifukɛ i k'a dɔn jogo o kun tiɲɛna silamɛya nakun ye jogo min ye sabu kira ko kisi a nɛɛma b'a ye ko ale ma ci foyi kama fo ka jogo ɲumanw dafa
shirifukɛ o jogo kun tununa ka bɔ jɔnw na diɲɛ kun commencera ka halaki sabu jɔnw jogo tiɲɛna mais an karamɔgɔ Hayidara e de nana ka jogo k'a défend e de nana ka jogo yira jɔnw na ko diɲɛ tɛ se ka lafiya fiyewu ni jogo tɛ o de la cɛw dar'i la Hayidara o de la musow dar'i la wa Hayidara i y'o jogo min fɔ an karamɔgɔ Hayidara i y'o jogo min fɔ o jogo diɲɛ mago b'a la bi faamaw y'o dɔn ko diɲɛ mago bɛ jogo la sabu n'a tɛ ko diɲɛ ti jɔ fantanw y'a dɔn ko diɲɛ mago bɛ jogo la an karamɔgɔ ko ni jogo tɛ ko diɲɛ ti jɔ an karamɔgɔ min bɛ silamɛya la min tɛ silamɛya la bɛɛ dara a la i y'o kuma min fɔ bi ko diɲɛ bɛ se ka lafiya sɔrɔ ni jogo de ye o de la u y'i wele ka na nin kɛnɛ kan sabu e ka baara bɛnnen don jɔnw jogo dilanli ma k'aw bila ala ka sira kan k'u bila kira ka sira kan o tumana ni mago bɛ bɛn na diɲɛ kɔnɔ ni mago bɛ lafiya la diɲɛ kɔnɔ fo jogo de ka sabati o tumana e kɛra jogo ɲɛji cɛba ye e jɔra jogo jigi kɔrɔ Senegalikaw ko k'i fo Ansar mɔgɔw ko k'i fo silamɛ bɛɛ lajɛlen ko k'i fo an b'i fo k'i barikada k'i waleɲuman dɔn ka dugawu k'i ye karamɔgɔ i ye baara min kɛ diɲɛ y'a ye wa diɲɛ bɛ k'a ye wa diɲɛ bɔra a kalama an b'a ɲini ala fɛ i jɔra silamɛya jigi kɔrɔ ala k'i dɛmɛ i ka silamɛya dɛmɛ karamɔgɔ ala k'i kɔrɔta i ka silamɛya kɔrɔta karamɔgɔ ala k'i wasa i ka silamɛya wasa karamɔgɔ i bɛ min fɛ diɲɛlatigɛ ye ala k'o nɔgɔya diɲɛlatigɛ ye sabu e bɛ min fɛ diɲɛ n'o kɛra diɲɛ o ye diɲɛ lafiyalen ye sirifukɛ i bɛ min fɛ i yɛrɛ ye ala k'o d'i ma sirifukɛ i bɛ min fɛ i ka denbaya ye ala k'o k'i ye sirifukɛ i bɛ min fɛ ansariw ye ala k'o d'u ma sirifukɛ i bɛ min fɛ adamadenya yɛrɛ ye ala k'o di adamadenya ma an karamɔgɔ an b'an ka layidu kurakuraya i ɲɛkɔrɔ k'a fɔ anw bɛ e nɔfɛ ni an ye ni an ka nafolo ye ka i dɛmɛ i ka ala ka diinɛ dɛmɛ karamɔgɔ anw labɛnnen don saya fɛ e nɔfɛ ala ka diinɛ ka se ka kɔrɔta karamɔgɔ n'anw bɛ segin fantanya na k'an ka nafolow bɛɛ ban an ka ɲɛnamaya kɔnɔ i ka se ka ala ka diinɛ dɛmɛ an pɛrɛnnen don a kama an karamɔgɔ an bɛɛ ye i ta ye i ka ala ka diinɛ dɛmɛ ni an ye o de tun b'an bolo ka o f'i ye k'i barikada ka tila ka kuma segin an karamɔgɔ ma sabu an b'a dɔn jama in bɛɛ pereselen don karamɔgɔ ka dɔ fɔ an ye o tuma na karamɔgɔ kuma b'i bolo ni ala sɔnna a ma Hayidara Hayidara الله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ an karamɔgɔ a seyidi Sheikh Usman Madan Hayidara ale bɛna kana kuma ta a ye min fɔ an ka ɲɛmadaw fɛ بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار عدد نعم الله وإفضاله أستهل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات أسلامه وأنسجر هيرلا أمباينا على في على كامل هيرلا أمباينا على في على كهيرلا كناوي أنغا فولي فولو أنا أنغا بركدا أمبو نيسي على جمانة مرادي فاما منوما أمبو لوفو olu ka foli kɔfɛ an karamɔgɔ minnu bɛ jamana in kɔnɔ n'o ye Senegali ye a karamɔgɔ bonda bɛɛ an ka foli bɛ a bɛɛ ye o karamɔgɔ bondaw folen kɔ an ka imamu alimami minnu bɛ yan dɔnnibaa minnu bɛ yan diinɛ lasela minnu bɛ yan an ka foli bɛ a bɛɛ ye o kɔfɛ an jatigiw an ka foli b'u ye an karamɔgɔ ani an balimakɛ n'o ye Hayidara ye n'ale ye an ka yan imamu ye a ye an bonya ni an ziyarali ye ka na an fo alhamdulilayi an fana taara ka taa ɲɛ da an ka so kan
o kɔfɛ an balimakɛ naam a n'an ka khutubul wujudu mɔden n'o ye Cheikh Sali ye Allahu akbar a mɔden bɛ an bolo yan n'o ye Sise ye naam a ye an kanu san caman kosɛbɛ o kɛra dɛrɛ a n'a ka denbaya bɛɛ ayiwa a fana ye bonya k'an ye naam bonya min tiɲɛ Ala de b'a sara wallahi e tiɲɛ dɛrɛ bonya tɛ hɔn ye ayi abadan mɔgɔ bi miliyɔn di mɔgɔ ma ka sɔrɔ i t'a fɛ naam nka mɔgɔ ti wuli mɔgɔ kama wallahi ka n'i yɛrɛ d'a ma k'i ka denbaya d'a ma ɔhɔ ni dusukun tɛ kelen ye wallahi o ti kɛ dɛrɛ ah Allah Sise an b'a fo wallahi an bɛ dugawu k'a ye naam an bɛ dugawu k'a ka denbaya ye an bɛ dugawu k'a ka denbaya ye ɔhɔ an bɛ dugawu kɛ a ka kalandenw ye naam a ka jeliba fana ayiwa o ye n yɛrɛ tɔgɔma ye an bɛ dugawu k'a ye kosɛbɛ maliyɛnw ka cɛkɔrɔba min bɛ yan ayiwa a n'a ka baarakɛɲɔgɔnw naam an ka foli b'u ye siga t'a la mɔgɔ o mɔgɔ y'an bonya ayiwa ka na nin kɛnɛ in bonya tiɲɛ an bɛ dugawu k'a bɛɛ ye siga tɛ nin na an b'a fɔ k'u bisimila ala k'u sara hɛrɛ la amin ya rabbi o kɔfɛ jamiyatu islamiya naam n'o ye jamiyatu ansaru dinil islami ɔhɔ olu minnu sigilen bɛ Senegali yan naam an b'u fo tiɲɛ nin kɛnɛ in ka dɔw bɔyɔrɔ ka jan kosɛbɛ wallahi wallahi ni tiɲɛ dɔw bɔra dugu la ah ka na Dakar yan ayiwa o dɔw yɔrɔ ka jan ka jan dɛ mana an karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na n'o ye Sise ye naam ani Sirifikɛ y'a fɔ cogo min na dugawu minnu bɛ kɛ yan naam ala tɛ sɔn a ka bin abadan tɛ kɛ a tɛ bin dɛ dugawu bintaw tɛ ayi wallahi a tɛ minɛ Ayidara kama ayi a bɛ minɛ aw de kama siga tɛ nin na dɛrɛ ah mɔgɔ minnu wulila dugu ni dugu quartier ni quartier naam so ni so k'u ka baara bila ɔhɔ ka na nin kɛnɛ in kan ayiwa a bɛɛ nana kanu ni ala de kama wallahi wallahi ni tiɲɛ de alors n'i ye maa kanu ala kama naam da la i yɛrɛ kanunen don ala fɛ siga tɛ nin na dɛrɛ wallahi edara ni ɲɔgɔnna bi kɛ ka na karamɔgɔbaw kunbɛn u bɛ dugawu kɛ ɔhɔ i bɛ kɛ waritigi ye Allah ka na karamɔgɔbaw kunbɛn ɔhɔ mɔribaw naam u bɛ baara kɛ ka d'i ma siga t'a la mais aw nana garibu de kunbɛn ayiwa garibu min naam n'i ye dɔrɔmɛ y'a kunna a yɛrɛw de ta don ah o tuma na mɔgɔ bɛna o kunbɛn ala de kama i tɛna o kunbɛn foyi kama ni ala tɛ wallahi wallahi ni tiɲɛ de garibu min fana a ma mɔgɔ dungɔ fɔ ayi abadan min ka ko niw ye a y'o de fɔ naam sabu ala yɛrɛ de ko ten ɔhɔ inna nafsa la amaratun bisu illa man rahima rabbi Allahu akbar ni yɛrɛ de bɛ nitigi bila walejugu la ala ko ni dacogo y'o de ɔhɔ kumana ni mɔgɔ min ko a ye walejugu dabila naam o tigi ye mɔgɔw jugu de ye fɔ ni ala ye min hinɛ ayiwa kumana ala sɔnna aw minnu ka nin mɛn naam ka tila ka jɛn n'a ye ɔhɔ ka wuli a kama naam a sara bɛ ala de bolo wallahi ni tiɲɛ dɛrɛ edara o de la an ti siran ɔhɔ aw bɛ min fɔ ala ye naam jalamugu ti dugawu minɛ abadan kɔlɔsi ti dugawu minɛ ayi bozi ti dugawu minɛ Allah la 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 Allahu la akbar ayi ɔhɔ dugawu bɛ minɛ ni dugawutigi dusukun de ye siga tɛ nin na dɛrɛ ni tiɲɛ aw dɔ jɔnnen don a yɛrɛ la ɔhɔ dɔ b'a fɔ sisan ko ale ma kalan naam ko minnu kalanna olu ni ala de bɛ kuma la Allah la sabakoro la Allahu akbar la kalanbaga ni ala ti kuma ayi jalamugutigi ni ala ti kuma ayi dusukun ɲumantigi de ni ala bi kuma ɔhɔ hali n'i bɛ si kɔngɔ na wallahi wallahi ni tiɲɛ edara ni tiɲɛ dɛrɛ Allahu akbar o de la ni an y'aw y'an ɲɛfɛ dɔrɔn an nisɔn bi ja an hakili bɛ sigi edara parce que an b'a dɔn se tɛ foyi ye ni ala tɛ wallahi ni tiɲɛ dɛrɛ se o se a bɛɛ bi laban ala ta la ɔhɔ fanga o fanga a bi laban ala ta la wallahi ni tiɲɛ jɔyɔrɔ o jɔyɔrɔ a bi laban ala ta la naam
minnu ko ala n'olu kumana ala fɛ a b'a mɛn wallahi ne tiɲɛ di idara a y'a cɛsiri wallahi silamɛya diinɛ in a nana ka diɲɛ bɔ bolola de naam n y'a fɔ aw ye siɲɛ caman fɛn dɔw bɛ yen olu bɛ wele tubabu fɛ ko accessoire wallahi micro min n'an bɛ ka kuma na dɔ bɛ yan fili b'o la dɔ bɛ yan fili t'a la wallahi o bɛ yen mais kuma tɛ fili nɔfɛ kuma tɛ sans fili nɔfɛ kuma bɛ min nɔfɛ min bɛ fɔ mɔgɔw k'a mɛn micro kun y'o de ye Allahu akbar ne tiɲɛ dɛ o tuma na n'an ye silamɛya bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka n'i yɛrɛ tromper dɛ la foyi tɛ yen ala kɔ a daminɛnaw la wa a bɛ laban o la ka n'i yɛrɛ tromper n'an ye silamɛya bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ kumakan fila adamaden sɔrɔ a la n b'o de fɔ ye don o don ala kɛra ka hiji sallallahu alaihi wasallam a ye hiji kɛ siɲɛ kelen de kira ma hiji ko fila kɛ o hiji in kɛyɔrɔ la a ye silamɛw waaju mais n'i y'a kutuba lajɛ don min na kira kumana silamɛw fɛ n'i y'a kutuba lajɛ a kumana hakɛw de kan kosɛbɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kodɔnna dɔ gɛrɛla la o ko e ka nin kuma in b'a yira i n'a fɔ maa min jigi t'a kan ko a bɛna yan san wɛrɛ kira ko ma sallallahu alaihi wasallam a ko siw bɛ ala bolo nka n ma jigin ko ne bɛ yan ye kun o cɛ in ko kira ma ni i hakili t'a la i bɛna yan bilen o tuma na an bilasira diinɛ ɲɛfɔ an ye fo an kana nimisa ko hali an kun k'i ɲininka nin na an karamɔgɔw bɛ yan kira ko cogo di sallallahu alaihi wasallam a ko cɛ ma qul amantu billahi summa istaqim a banna kira ko a ma n'i dalen don ala la i tile silamɛya banna silamɛya banna mun b'o sabati ala ka kuranɛ bɛ ala kira ka kuma in sabati sallallahu alaihi wasallam kuma min na ala ko kuranɛ kɔnɔ الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا ولا ادرا kira ko ni danbe ala la itle mais ala yɛrɛ ko mɔgɔ minnu k'u danbe ala la u ma da u ma dɛ tella u suna u ye jaga bɔ u hijira k'o tɛ dɛ a tɔ bɛ yen o ye jumɛn summa istaqamu ala ko u tilala k'u tile nin bɛɛ kɔfɛ u y'u tile muso fila bɛ min kunna o kɛra laadiriya musow ni ɲɔgɔn cɛ muso kelen bɛ min bolo o ma muso tɔɲɔ muso fana furulen a cɛ ma a ma cɛ janfa teri fila ma ɲɔgɔn janfa ka ɲɔgɔn kanu ni hɛrɛ ye ka kɛ laadiri ye ko kira yɛrɛ cira nin de kama ka na dugukolo kan o de la an bɛ ka k'o de wele da kabini ala k'an da an ma dɔ wɛrɛ fɔ ni nin tɛ ni jogo tɛ silamɛya tɛ yen ni jogo tɛ hali maaya ɲuman tɛ yen an y'o fɔ siɲɛ caman hali i ka bagan n'a jogo tiɲɛna n'a m'i fa n'i m'a fa a bɛ kungo s'i ma o ye bagan ye alors jango adamaden mana an b'aw fo Senegalikaw an b'aw fo kabini an wulila ka don yan bonya ni bonya bɛɛ y'a seko kɛ bɛɛ y'a seko kɛ karamɔgɔw an ka sekow an ka waliju mɔdenw ka se jamiyatu ansaru dinil islamiya ma a sara bɛ ala de bolo o la kira sallallahu alaihi wasallam a fatulen dɔ nana muso ɲininka an b'a Aisha o tigi ko Aisha ma a ko kira jogo kun bɛ cogo di sifili khulqan nabi kira jogo fɔ ye an b'a Aisha ta ko cɛ ma qalat
qur'anun yamshi ala al-ard qur'anun yamshi ala al-ard ko ni bi fɛ ka kira jogo dɔn ko kira kun ye kuranɛ de ye min bɛ taama duguma kuranɛ min bɛ taama dugumakolo sanfɛ k'o de kun don n'i ye kuranɛ lajɛ an bɛ mun sɔrɔ yen a ye sinji tugu a ye hasidiya dabila a ye bɛn a ye ɲɔgɔn dɛmɛ a ye siran ala ɲɛ an bɛ nin de ye kuranɛ kɔnɔ dɛsɛ kɛra nin de la o silamɛ ka ca cogo min na anw fɛ yan Mali yɛrɛ kɔnɔ 95% musulman 100 o 100 95 ye silamɛ ye o la n'an tugura kuranɛ kɔ an bɛ lafiya an ka feerekɛyɔrɔw la an bɛ lafiya an ka bureau kɔnɔ an bɛ lafiya an ka kiiritigɛyɔrɔw la an bɛ lafiya an ka baara bɛɛ kɛyɔrɔ la silamɛya ma gɛlɛma ɲini o silamɛya ko fara walimuso la nka dɔ furu gɛlɛya bɛ yan kana wali nafolo détourner i yɛrɛ ka dɔ ɲini min ka jugu a bɛɛ ye i bɛ seli i bɛ sun i bɛ jaga bɔ ka hiji mais jogo b'a bɛɛ tiɲɛ sɔgɔmada kelen o tɛ ne ka kuma ye dɛ kira de ko sɔlɔ silam a ko iyyakum wal hasad a ko innal hasada ya'kulu al hasanat kama ta'kulu an-naru al hataba ko hasidiya a bɛ adamaden ka ɲuman jeni k'a ban pewu k'i ka hiji tiɲɛ k'i ka jaga tiɲɛ k'i ka ɲumanya tiɲɛ k'i ka seli tiɲɛ k'i ka sun tiɲɛ ko tasuma bi lɔgɔ jeni cogo min na ko hasidiya bi adamaden ka ɲuman bɛɛ jeni k'a ban mais anw fɛ an bɛ ɲɔgɔn su de seli a ye seli dɔrɔn wa i kan ka seli mais n'i ko mɔgɔ min ma seli min bɛ seli tiɲɛ a fɔ a ye dɛ i ko furudimi b'i la i taara dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔ ye furudimi fura ɲumanba sɛbɛn ka d'i ma mais ja e ka furudimi i bɛ foroto de dun bon sisan i ma foroto bila e bɛ ka fura ta furudimi bɛ ka juguya mais est ce que docteur jalakilen don parce que min b'i kɛnɛya o b'i bolo nka min b'i bana o fana b'i bolo o tuma na kɛlɛ in ye nin yɔrɔ de ye o b'a nɛni ta silamɛw tɛ u tɛ seli Hayidara tɛ seli a tɛ seli yɛrɛ ko a ye seli jaga ala ye seli belebeleba fɔ kira y'a fɔ Hayidara y'a jaga mais adamaden ye hakilima de ye Hayidara bɛ min fɔ mɔgɔw tulo b'a la mɔgɔ wɛrɛ bɛ min fɔ mɔgɔw tulo b'a la ala y'an da i mana mɛn ala b'an juger lahara a ye hakili de d'an ma o tuma n'i ye Hayidara ka kuma mɛn ka nin fana ta mɛn i bɛ tiɲɛ dɔn hali n'i tɛ Hayidara fɛ i bɛ se ka ban o la nka i bɛ tiɲɛ dɔn wa tiɲɛ de ye i kɛlɛla ye n'i ko i bɛ tiɲɛ kɛlɛ i ko i bɛ ala kɛlɛ dɛ n'i ko mɔgɔw ma a ye seli min bɛ seli tiɲɛ i b'a f'u ye ne ka kuma tɛ dɛ min nana ni seli ye alakira do sallallahu alaihi wasallam alakira de ko sallallahu alaihi wasallam la yaqbalillahu salata mur'in fi jawfihi haram kira ko kisi nɛma b'a ma ko ala ti dafɛn si ka seli minɛ adamaden si mɔgɔ si nin t'i karamɔgɔ ka kuma ye dɛ nin ye selitigi yɛrɛ de ka kuma ye sisan alakira de ko sallallahu alaihi wasallam ko ala ti mɔgɔ si ka seli minɛ mɔgɔ si ala ti mɔgɔ si ka seli minɛ fi jawfihi haram haramu dɔrɔmɛ kelen bɛ maa o maa kɔnɔ ko n'i selila ala t'a minɛ ni nin ye selitigi ka kuma ye o tuma na mɔgɔ min kɔnɔ falen don haramu na o bɛ misiri kɔnɔ n ye n kun sigi a kun n y'a namara ni maa min ye ala kɔni ɲɛ b'i la tuma na o de la an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ an kana tu k'an nɛgɛn k'an bila seli fu la mɔgɔ dɔw selila alakira kɔfɛ sallallahu alaihi wasallam kira ka misiri kɔnɔ Madina n'i ye seli fana kelen seli seli fana ba kelen
i b'o de baraji sɔrɔ Allahu akbar. n'i selila alikaba kɔnɔ Naam. seli fana kelen Ɔhɔ. seli fana 100,000 Aya. i b'o de baraji sɔrɔ Allahu akbar. Ne tiɲɛ dɛ. mɛ dɔ selila alikaba kɔnɔ seliko kelen Aya. sara 100,000 Ɔhɔ. ka tila ka na seli alakira kɔfɛ Naam. sallallahu alaihi wasallam Allah. seliko kelen Ɔhɔ. seliko 1000 baraji fo ka taa sa a bɛ kira kɔfɛ ka seli Ne kabako ye. ale de bɛ n'i jɔ ka kira mankutu Ayi. k'a sankɔrɔta Ɔhɔ. jumadonya fɛ Naam. ni kira nana tuma min na a b'i sigi kira bɛ kutuba kɛ Ah, Allah. cɛ min tun b'o kɛ a sara don min na Ɔhɔ. kira selila su kan Naam. k'a ka fini di u k'o kɛ k'a kasange Tiɲɛ. ala ko a ma n ti yafa a ma kafiri don Allah. a y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ Allahu akbar. Ah, ne kabako ye. o tuma na seliko tɛ Ayi. ni an ye mɔgɔw su Naam. ka kɛ seli kan Ɔhɔ. min bɛ seli tiɲɛ Naam. an k'an k'a walawala u ye Kosɛbɛ. seli ye ala ka farida de ye maa o maa ye seli dɔgɔya i kafiriyara Wallahi ne tiɲɛ dɛ. nka ala m'a bila yɔrɔ min na n'i y'a bila i kafiriyara fana dɛ Wallahi ne wulibali. sabu ala ko inna solata Ɔhɔ. tanha anil fahashai wal munkar Wallahi. mɛ a y'a fara kan dɛ a ko wala zikurullahi akbar Allahu akbar. ala ko n'aw selila Naam. seli b'aw dɛmɛ de k'aw jogo dilan Ɔhɔ. ni ala t'i jogo jugu fɛ Abadan. ni ala tɛ sinji tigɛla fɛ Ayi. ni ala tɛ hasidi fɛ Ɔhɔ. ni ala tɛ dabalijugukɛla fɛ Wallahi. Afe. o tuma na pour que aw ka se ka bɔ o la Naam. a ye seli Ɔhɔ. seli b'aw dɛmɛ k'aw jogo ko k'a saniya k'a kɛ ni ala sago ye Tiɲɛ. hali kɔnkow Wallahi. plus i bɛ seli ala b'i bɔ o bɛɛ la Allahu akbar. mɛ anw ka selilaw de ye mɔgɔ fagalaw ye nkalontigɛlaw Ɔhɔ. olu de te bɛ dugu la Wallahi. hasidiw Ɔhɔ. ɲɛngow Naam. olu de te bɛ dugu la a bɛ mun ye Foyi. foyi Farunya. Idara. o la ni aw ye nin mɛn ka jɛn n'a ye Naam. ko silamɛya ye ala dɔn ni jogo ye Ɔhɔ. k'a yɛrɛ di o ala ma Ɔhɔ. aw bɛ dugawu min kɛ a ti bi dɛ Wallahi ne tiɲɛ dɛ. Idara. walahi a bɛ min kɛ an kɔfɛ Ɔhɔ. a n'a bɛ min kɛ an ɲɛna Naam. o de minɛnen don Wallahi ni ne tiɲɛ bani. o Allahu la akbar. an b'o de ɲini aw fɛ su ni tile Ɔhɔ. a kana saliya mɛ a kana dimi ko a ye Hayidara fa nɛni kan mɛn Ɔhɔ. a kana dimi Ayiwa. ko Hayidara ba nɛni kan mɛn o kana aw tɔɔrɔ Allahu akbar. Hayidara ye jɔnni ye jɔnni jaasilen jurumutɔ yɛrɛ don Allahu jurumutɔ yɛrɛ don Ɔhɔ. mɛ alakira sɔlɔlahu alaihi wasallam Ɔhɔ. jurumu t'ale min na Abadan. min dara a kan ala kan'a dan kan Allahu akbar. Ah bani. nɛni tɛ dɛ Ayi. u ye dɔnkiridalaw de ta ka bila alakira la k'a bɔ halalaya yɛrɛ la pewu ko ala fa den tɛ Allahu akbar. Ah ne kabako. mɛ kira sabalila Wallahi. Idara dɛrɛ. n'i sabalila Ɔhɔ. i ye ala de tɛgɛ minɛ Wallahi. Wallahi ne tiɲɛ. ala tɛ juru to yen dɛ Abadan. Tɛkɛ. kira sabalila Ɔhɔ. a ma da o ma dɛ Ayi. u ye kira bugɔ Ɔhɔ. k'a yɛlɛ ɲin fila kari ka bɔ a da kɔnɔ ala kira sɔlɔlahu alaihi wasallam k'a bugɔ fo k'a ɲin kari o kɛra an ka kiraba in na Ɔhɔ. mamadu jurumundan o kɛra o la Allahu akbar. aw ka karamɔgɔ kɛ jurumutɔ Ah. ni maa y'o fɔ nɔni k'o bannen ni Allahu akbar. n'aw ko a bɛ tɔɔrɔ o la a bɛ sɛgɛn dɛ Ah. k'a sɔrɔ ala kira dun y'a fɔ sɔlɔ silam Ɔhɔ. a ko tuuba lil ghuraba ko alijinɛ in bilalen bɛ Ayiwa. lahara tunga mangew de ɲɛ Allahu akbar. o ye ala kira ɲininka ko tunga mange ye jɔnni ye Ɔhɔ. a ko mɔgɔw mana tiɲɛ Naam. ni maa min ko an k'a dilan mɔgɔw tiɲɛnen Ɔhɔ. k'o tigi de ye tunga mange ye ko bɛɛ bɛ ban a la Ah. Ya. ayiwa alhamdulilayi o tuma na n'a ye ala kira ka kumaw lajɛ Naam. kira o kira tɛmɛna u tɛmɛna sira minnu fɛ Tiɲɛ. min dar'u kan Ɔhɔ. min fɔr'u ma Ayi. min kɛr'u la Ɔhɔ. k'o jate minɛ k'a karamɔgɔ ta lajɛ a b'a ye foyi ma fɔ a karamɔgɔ ma Ah. Ne tiɲɛ dɛrɛ. min bɛ yen Ɔhɔ. o de ye jija ye Wallahi. k'o bɛ ban dɛ min b'an bolo a kana tila an na Allahu akbar. maa tɛ se Wallahi an tɛ se. la Ah. dafɛn tɛ se Muk. o banna o Wallahi. a karamɔgɔ bɛ waso ni aw de ye Ɔhɔ. o de la n y'o fɔ Naam. don min na faama nana an ka kalanyɔrɔ la Tiɲɛ. n'o ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye n y'a fɔ a sigilen ye bɛɛ ɲɛna Wallahi. kabini ala ka n da ne bolo ma janw ye Hayidara. Wallahi. Ne tiɲɛ dɛrɛ. a ma deli ka kɛ Wallahi ne tiɲɛ. n bɛ waso n'o de ye Ɔhɔ.
kabini ala ka n da waritigi tɛ dugukolo kan ko miliyari b'i bolo ko don dɔ la Hayidara nana ko n mago bɛ 20 na kabini ala ka n da ala m'o latigɛ ma kabini ala ka n da n bolo ma jan faama ye a faamaba n'a a fitinini kabini ala ka n da n m'a fɔ faama ma nin kɛ a ma kɛ an bolo tɛ jan faama fila ye o k'a jan setigi ala ye ka tila k'a jan ala ka jɔn ye ala tɛ sɔn ala tɛ sɔn ala tɛ sɔn mais ni ala bɛ fɛ ka fɛn kɛ ala yɛrɛ t'i jigin dɛ iza aradallahu amran hayya alahu asbabahu ni ala bɛ fɛ ka ko kɛ a bɛ na ni sababu de ye ne t'i mori ye mais maa ka juru tɛna n tɛgɛ ti ja maa ye aw kama ala ye aw de k'a sababu ye a ka 50 ni 2 an b'o o sutura kɔnɔ ni ala ka dɛmɛ ye an tɛgɛ ti ja mɔgɔ ye an b'a di de an b'a di de aha kumana a y'a cɛsiri ni jogo tɛ ala tɛ yen ni jogo tɛ maaya tɛ yen u ye alakira ɲininka sallallahu alaihi wasallam ko baara jumɛn ka ɲi baara bɛɛ ye kala husnul khulq a ko baara min ka ɲi baara bɛɛ ye ala bolo k'o de ye jogo ye e bi jogo filɛ mun ye a ka sɔrɔ sisan e n'i balima dɔ bi baara la i bɛ se k'a ka wari dɔ détourner i yɛrɛ ɲɛ b'a la n'i y'a détourner a b'i arranger mais i y'i miiri ala la ko a mɛn o mɛn sigara bɛ yen an bɛ segin ala ma kaburu kɔnɔ i ko n y'a to ala kama bon e yɛrɛ i ye nin min to ala kama i b'i ɲinɛ yɛrɛ mais ala t'i ɲinɛ dɛ a bɛ fɔ nin de ma ko ka gɛrɛ ala la waliyuya tɛ ka taama ji kan ye o waliyuya tɛ ka pan fiɲɛ na o tɛ waliyuya ye waliyu ye jeni minnu ko anw dan bɛ ala la summa staqamu u tilala k'u tile ala y'o de fɔ ala inna awliya allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun ala ka waliyu tɛ siran jɔrɔtiw kan ala ka waliyu ye jeni ye ala ɲininkale a ko minnu ko anw ma ye ala ye u y'u tile muso b'a cɛ sutura dɔrɔn nasɔngɔ ma sɔrɔ bi n t'i cɛ lebu ne yɛrɛ mini in bɛ n bolo n b'o kɛ n'a ye dumuni ka kɛ kana jɔnw na dɛ ala b'o dama de sogolo denni minnu b'i bolo k'a barika d'u la u bɛ lakɔlilaw u bɛ jago sirakaw don dɔ la u bɛ cɛ bɛɛ da jugu bɛɛ bɛ wuli u nɔfɛ bɛɛ bɛ dɛsɛ u la u b'a fɔ u kolen don u ma ko dɛ u ba ka baara de don ni ba ye cɛ barika ɲini dɔrɔn a banna o de la ne bɛ kuma n baw fɛ siɲɛ caman n ko a y'a denw labɛn a kan'u kɛ siniwa mariki ye dɛ a y'u labɛn diɲɛlatigɛ gɛlɛyara diɲɛ gɛlɛyara dɛ diɲɛ gɛlɛyara ni dɔ bɛ fɛ ka yɛlɛ bɛɛ bɛ n'o pousser a ka yɛlɛ tari tɔw na lafiya mais anw fɛ yan bi n'u y'i yɛlɛntɔ ye u bɛ fara ɲɔgɔn kan de ko an k'a jigin mun bɛ se k'i kisi mɔri nasi t'i baara kɛ dɛ nasi ni sɛbɛn t'i baara kɛ dɛ ayi i bangebaa fila ŋaniya ani ba ye min k'i fa ye ani e yɛrɛ ye barika min ɲini bangebaaw fɛ nin saba de bɛ don i ni mɔgɔw cɛ bɛɛ b'a ta kɛ ka dɛsɛ i bɛ taa i bɛ taa dɛ kumana an baw a ye den ninnu labɛn a kana taa nasi nɔfɛ n kan dɔw ma sa ayi kuma dumanin fɔ a fa ye dɔrɔn kuma dumanin fɔ a fa ye walahi a bɔra sugu la ani foyi mana e yɛrɛ y'a dɔn bi gɛlɛyara sariya la u ko kuma dɔw bɛ yen ko o tɛ sɛbɛn ko jurumu t'o la ko cɛ n'a muso ka baro cɛ n'a muso ka baro bɛɛ ti dɔw tɛ sɛbɛn nka dɔw bɛ sɛbɛn dɛ i kamana gannen bɔra sugu la juru yɛrɛ kari n bɛ kan na hali nasɔngɔ ma sɔrɔ balo bannen don n'i nana i muso yɔrɔ la kuma dumanin fɔ a ye k'a hakili sigi mun ye minɛ cɛ ye min danga ne ka 600 k'a juru don a la n ma se ka n ka dɔrɔmɛ sɔrɔ o b'a sɔrɔ hali 100 t'i kun
o kumana o ka di an baw tulo la o yɛrɛ b'a fɔ hali min ka wari sɔrɔ kana so ne nin ka baara kɛ a to ta sa nka kana maa tɔgɔ fɔ dɛ a kɛ cɛ ye dɛ o la o ti sɛbɛn muso yɛrɛ min y'a dɔn sa ne cɛ dekun b'a kan k'a cɛ sutura a ma cɛ lebu a ma banna tɔɔrɔ kuma na muso i ye koba k'i denw ye dɛ i ye koba k'i yɛrɛ ye i y'a k'i denw ye i ye koba k'i yɛrɛ ye i y'a k'i denw ye mais kana cɛ ta jate cɛ ladiri ka dɔgɔ cɛ e ni cɛ in nana dɔrɔmɛ kun b'a kun wa loyer ye kariko dama min k'a kan na e yɛrɛ ye baara kɛ k'a dɔw sara mais ala nana wariba dɔw ma bɛ o ye miliyɔn sɔrɔ o fana ye ala minɛ ka taa muso wɛrɛ ta hali a ti tɛmɛ e da fɛ hali n'i y'a fɔ a t'i laminɛ ka ɲɛ o y'i gɛrɛ kuma de ye ala la muso kana kɛlɛ dɛ a y'i ka ko ɲɛna o ka n'i sinamuso fana kɛlɛ o de ye kojugu ye a to yen hali n'a ka sosi bɛ e de la mais cɛ ma sɔn ka n'i fɛ a taara kura in fɛ parce que wari sɔrɔla sa e min n'a ye ɲani k'a ɲinɛnen kɔ kana dimi dɛ ni e de bɛ ji bɔ taa nɔfɛ o fɛ ka taa da kɔngɔ ko dugu jɛra a ka wuli k'a ko k'u ye ji labɛn a kɛ ten billahi aliyil azim ni foyi t'i bolo denmuso kelen kɔ o bɛ du in mara mais an baw dusu ka bon u man'u miiri dɔrɔn ne tun bɛ ɲani na yan wari sɔrɔla ne ɲɛna yan ka taa ni produit muna ta k'i bɛna o kusaya ne u tɛ se ka sabali n'a sabalila dɔrɔn baara bɛ ɲɛ an bɛɛ bɛ aw de bolo wallahi n'i ye kamalenkɔrɔ ye yɔrɔ o yɔrɔ baɲumanden dɔ don n'i y'a dilan ka ban bɛɛ bɛ bila a la u bɛ kulo nin bɛ kulo yan fɛ nin yɛrɛ bɛ kulo yan fɛ u bɛɛ bɛ hoda mais a bɛ taa n'a yɛrɛ ye dɔgɔ bɛ jɔ o wuluw bɛ kulo dɔgɔ tɛ jɔ wa o tuma na mais ni denkolo don ni wuluw kulo la a bɛ taa dɛ a bɛ segin a kɔ dɛ fɔ ba de ka den dilan o tuma na muso a y'a jija a ka den dilan k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlenba na nin waati in na ni ala subhanahu wa ta'ala sɔnna ma ni lasenin tɔ aw n'o sɔrɔ kɛnɛ wɛrɛ k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlenba an na nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnya la senegalikaw fɛ yen nɔ ka ala subhanahu wa ta'ala deli ala ka waati wɛrɛ yira n na wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Ngalondi sega tieme tinya welila fala ka chideme tinya welila ngalondi sega tieme tinya welila fala ka chideme tinya welila ngalondi sega tieme tinya